ni Allahu Ta'ala tɔgɔ barikama ye Ala min ye diɲɛ hinɛ lɔkɔlen tigi ye ani lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen. Suratul An'am tabi'un. Sura min b'an bolo Suratul An'am nɔfɛtugu don tako filanan. Alhamdulillah kunu an ka farali sera walada dɔ ma ni an nana Wafawu Sultan muso dɔ don mulhida dɔ don kafiri muso dɔ don a kelen bɛ ka silamɛya dekun kosɛbɛ Wafawu Sultan ani imam dɔ ka deba la a bɛ k'a fɔ ye a fa walima mɔkɛ ko sara k'a sɔrɔ u bɛ jabɛti pikiri de k'a la ko silamɛw ko lɛti daga ko u dun bɛ o pike ni jabɛti pikiri de bon kunu an y'a fɔ ye jabɛti pikiri a bɛ bɔ lɛ de la lɛ tulu mais ala y'a kɛ kalan bannen ye docteur minnu bɛna tafsiri la yan o docteur dɔ sera an ma so kɔnɔ a tɔgɔ tɛ n kɔnɔ nka a jamu ye Jara docteur Jara ale tagara ɲɛfɔ an ye a ko tiɲɛ don fɔlɔ-fɔlɔ u tun b'a dilan so ani lɛ de la jabɛti pikiri ko a tun bɛ dilan so ni lɛ de la ko mɛ bi docteur yɛrɛw nana recherches kɛ sisan u b'a dilan mɔgɔ yɛrɛ de la o la sisan pikiri minnu bɛ bolo la n'o bɛ kɛ ka jabɛti pikiri kɛ a ko lɛ t'a la so t'a la ko a dilanla mɔgɔ yɛrɛ de la comme olu de bɛ dɔgɔtɔrɔkanw dɔn a y'a bɛɛ ɲɛfɔ dɔgɔtɔrɔkan na nka comme anw t'o dɔn bon ne bɛ n ta kɛ sisan kɔni u b'a dilan mɔgɔ yɛrɛ de la kuma na alhamdulilayi o ye kibaru dumanba ye an bolo yan lɛ t'a la bilen so t'a la bilen kuma na jabɛti tigiw kan ka ala tanu bi hali fɔlɔ kan ka ala tanu parce que a bɛ bɔ fɛn minnu na hali ni fɛn yɛrɛ dunni ye haramu ye mais o kɔrɔ tɛ ko nafa tɛ se ka kɛ n'a fɛn dɔ ye sariya la o fana y'a dama hukumu wɛrɛ de ye bon mais alhamdulilayi fɛn o fɛn bɛ se ka kɛ sigana y'a la docteur ko k'o bɛɛ bɔra jabɛti pikiri la ko foyi t'a la min bɛ maa siga tuguni ko bi kɔni alhamdulilayi u ye recherche kɛ u ye jabɛti pikiri ɲuman sɔrɔ wa lɛ t'a la so t'a la mana i y'a dɔn alhamdulilayi o kuma in diyara an ye kosɛbɛ kalan bannen kɔ docteur taara fo so kɔnɔ k'a walawala an ye an bɛ dugawu k'a ye ala k'a sara ala ka hɛrɛ k'a ye sɔli ala rasul naam amin qul muhamadu a fɔ a fɔ magankaw ye ara'aytakum walima ara'aytum kalanko dɔ y'o ye ara'aytakum aw ara'aytum aw y'a ye cogo di In atakum ni nali kɛra aw magankaw ma azabullahi ala ka ɲanga taara wa aw walima yɛrɛ atatkum nani kɛra aw ma saatu lahara sanga na ghayrallahi a fɔ ala kɔfɛ taduna a bɛna ma wɛrɛ wele wa in kuntum n'aw kɛra sadiqina ko a ye tiɲɛtigi ye mana a ko kulu ara'aytum walima ara'aytakum aw y'a ye cogo di in atakum azabullahi ni ala ka ɲanga taa jiginna aw ka diɲɛ na yan fɛn jumɛn bɛ se k'a bali o ma ni ala tɛ ni ala ye balaw jigin aw ka diɲɛ na foyi tɛ se k'o kunbɛn ni ala yɛrɛ tɛ aw atatkum sa walima yɛrɛ lahara sanga yɛrɛ cunna aw kan n'o ye diɲɛ wuli yɛrɛ ye a ghayrallahi tad'una a fɔ aw bɛ masa wɛrɛ sɔrɔ kun masa min bɛ se ka wele k'o de bɛ se ka tulomagɔn kɛ ni ala tɛ o bɛ se ka kɛ n'a sɔrɔla ta ye tiɲɛ ye masa foyi tɛ yen ale de b'a bɛɛ wuli diɲɛ ta o lahara ta o a bɛɛ bɛ nin ala kelen de bolo ala k'an ta kɛ ɲuman ye ɲaam bal a ti mɔgɔ wɛrɛ wele iyahu ni ala kelen tigitigi i t'a dɔn na a b'o de wele yakshifu ma ala bɛ fɛn wuli ka bɔ a ka tɔɔrɔ la tad'una
ayo min wele da ilayhi kana alama إن شاء n'a y'a ja وتنسون nga a bɛ tila ka ɲinɛ n'a y'a sago sɔrɔ ما تشركون a ka boliw kɔ tɔɔrɔ tuma na balawu jiginnen a kan a bɛ ala wele dɛrɛ ala nin k'an ye ala nin k'an ye nka o tuma kɔni na tan saw na o don wa a bɛ ɲinɛ pewu ma tushrikuna boli minnu b'a bolo a bɛ ɲinɛ olu kɔ o waati na ولقد tiɲɛ yɛrɛ don أرسلنا ni ala ye cili kɛ إلى أمم ka na mandɔw ma من قبلك ka kɔn muhamadu ɲɛ فأخذناهم an y'o mandɔw minɛ بالبأساء ni fandanya ni kamanagan ye والضراء ani bana jugu لعلهم la'alla n'o kɛra yatadarrauna u bɛna ne ala wele ala ko kira ma wala kad arsalna ila umamin min qablika an ye cili kɛ ka taa jamakulu dɔw ma o ka kuma ye muhamadu nali ɲɛ kɔni o jamakulu kelen ka sira bila ka kota kɛ fa akhaznahum bil ba'sa'i ne allahu ta'ala y'u minɛ o kɔrɔ ye k'u lanɛnɛ fandanya jugu la ani kamanagan o kumana ba'saw de ye fandanya n'a a mafɛnw fandanya n'a mafɛnw fandanya mafɛn dɔ ye i den kunkolo y'a dimi furakisɛ dɔ kan ka san ka d'a ma o wari t'i kun o kumana o y'a mafɛn dɔ ye musow nana ko nasɔngɔ di o ma sɔrɔ o y'a mafɛn dɔ ye a bɛ ka si hali ka sange siri aw kunna soso ka n'aw ci o t'aw bolo o kumana dɔrɔaw de ye ba'saw de ye fandanya ani fɛn minnu bɛ tugu fandanya nɔfɛ wa dɔrɔa ani banaw bana ani tɔɔrɔ ka ca dusukasi b'o la sɔnja b'a la bana b'a la kumana ala ko mɔgɔ ninnu tuma minnu ye ala kota kɛ ka ala ka sira bila n y'u nɛnɛ fandanya na ani bana jugu mais n m'a kɛ ko n b'u halaki dɛ avertissement de kun don k'u ladi k'u lasɔmi la'allahum yatadarrauna la'alla u na segin ne ala ma ka ne ala wele u bɛ wale jugu min na ni k'o dabila a n'an bɛɛ ka kan bi ni dekun nana dɔrɔn sanjiko gɛlɛya don bana dɔ kibaru mɛnna o ko de gɛlɛyara an yɛrɛ bolo fɛn bɛ wajibiya ma dɔrɔn ka segin ala ma ka ala yafa deli ka tuubi n'o kɛra walahi ala b'a yɛlɛma mais an fɛ yan o tɛ yen min b'an fɛ yan dɔrɔn ni san mana alimami b'a fɔ ayiwa bɛɛ ka asafurula siɲɛ 100 kɛ mais asafurula ye siɲɛ 100 asafurula ala siɲɛ 1 bɛ wasa kɛ mais a siɲɛ miliyɔn tɛ foyi ɲɛ n'a ma kɛ n'a dusukun ye a dusukun ye mun ye tuma min na i b'a fɔ asafurula a ka sɔrɔ comme Seydina Ali ka kuma n b'a fɔ a ye siɲɛ caman a ka sɔrɔ e yɛrɛ pɛrɛlen don i ka to k'a fɔ asafurula de kɔrɔ ye ala yafa ma koyi n filila ala yafa ma koyi n t'a ɲɔgɔn kɛ bon mais anw bɛ asafurula fɔ ten de ten mais pour que asafurula yɛrɛ ka sabati a n'a minɛnw o de ye a ka sɔrɔ min bɛ asafurula fɔ a bɛ k'a fɔ ni jurumu dɔ de ye ala ne muso tɔɲɔnen don n bolo ala n y'a dabila ala ne ye hasidi ye n y'a dabila n bɛ dabali jugu la karisa kama n y'a dabila o tuma na f'i ka layidu dɔ de ta i ni ala cɛ asafurula bɛ baara kɛ o de kɔnɔ mais layidu t'e bolo e kɔlɔsi sa dɔrɔn asafurula o ye yɛlɛko de ye o e bɛ ka mun de fɔ ala yafa ma mun na o tuma na min na i tɛn'o fɔ ne ye mais i yɛrɛ de b'o ŋaniya siri i ni ala cɛ ala yafa ne ma nin fɛn in na ala n t'a kɛ tun n'a ka ca ala yafa ne ma nin fɛn ninnu na ala n t'a kɛ tun o asafurula yɛrɛ siɲɛ 1 bɛ wasa kɛ mais n'i y'a siɲɛ miliyɔn 1 kɛ ka sɔrɔ dalilu foyi t'i bolo a kɛli la o nafa ka dɔgɔ exemple la docteur fɛn dɔw b'u bolo ni bana b'i la u b'i don a fɛn in kɔnɔ a b'i fan bɛɛ yira bana kan ka yɔrɔ min minɛ mais e ta ye kunkolo de ye e m'a fɔ docteur ye scanner kɛtɔ ko a ye n kunkolo lajɛ mais i ka bana t'i ye mais ka sɔrɔ i bɛ misaaru kɔrɔ mais
e ka bana t'i ye parce que a dɔn dɛ e yɛrɛ don bɛ wo kɔnɔ min nɔfɛ fɛn dɔ de bi fɔ o bi sɔrɔ k'a ɲɛsin o fɛn in ma k'o de ɲɛɲini ni kunkolo don ni disi don ni kɔnɔbara don ni sen don mais e ta yɛrɛ ma dɔn e donn'a kɔnɔ ten o bɛ nafa ɲɛ wa kumana n bɛ fɛ k'a fɔ ye dɔrɔn asafurulayi an b'a fɔ ten k'a sɔrɔ a ti foyi ɲɛ asafurulayi ye ka kuma ala fɛ k'i dɔgɔya ala ye k'a yira ala la ala yafa ne ma ɔ n bɛ mun na n ka yafa i ma mun na o kumana hali n'i bɛ yafa ɲini i fa fɛ i bɛ yafa ɲini i cɛ fɛ i bɛ yafa ɲini i kɔrɔkɛ fɛ n'i nana n kɔrɔ yafa ma koyi a b'a fɔ i ye mun kɛ tiɲɛ na o don ne de y'i ka nɔnɔ in min koyi o kumana kɔrɔkɛ b'a dɔn sisan ne ka nɔnɔ mina jaye de don o kumana sisan n'i y'a fɔ a ye dɔrɔn a banna o parce que i kɔrɔkɛ bɛ yafa parce que i nana yafa ɲini nɔnɔ de kama mais e na b'i kɔrɔkɛ dɔrɔn yafa ma mais mun don o kumana i yɛrɛ de bɛ ŋaniya a ye nin fɛn ninnu jateminɛ ka ɲɛ dɛ mɔgɔw pɛridilenba de don nin nafa la pɛridiba a bɛ fɔ de ko a y'ala yafa deli a y'a asafurulayi kɛ alakira yɛrɛ tun bɛ asafurulayi kɛ sɔlɔsalam tile kɔnɔ siɲɛ 100 riwaya wɛrɛ la tile kɔnɔ siɲɛ 70 ko alakira yɛrɛ tun b'o kɛ o kumana a y'a kɛ mais k'a kɛ ten non asafurulayi ye ka kuma ala fɛ ko yafa ma kumana i bɛ mun yafa ɲini masa fɛ o fɔ a ye i ka layidu d'a ma yafa sirilen don zikira nkɔ de la yafa sirilen don n ye min tiɲɛ n b'a dilan mais n'o bɛɛ bɔra asafurula o yɛlɛ ko de o tuma na ala ko tuma min na ninnu ye sira bila n y'u nɛnɛ fantanya jugu la k'u nɛnɛ bana jugu la ko mais n y'a kɛ de la'allahum yatadarra'un tariw na segin u kɔ k'u dama kasi ni ala la k'u y'a dabila n bɛ sɔrɔ k'u ka tɔɔrɔ yɛlɛmɛ k'a kɛ hɛrɛ ظهر الفساد في البر والبحر أيوة بما كسبت أيدي الناس أيوة ليذيقهم بعد الذي عملوا لعلهم يرجعون على كوتي ayiwa o kɔni mɔgɔ min bɛ asafurulayi fɔ ka sɔrɔ a b'a jurumu kan ko a bɛ n'a fɔ mɔgɔ bɛ mun kɛ ala de la i bɛ ka mun kɛ ala de la kumana a ye nin fɛn ninnu jateminɛ kosɛbɛ fɛn fitininw de don a ka ca la kuma ti k'a ka yɛrɛ min bɛ fɔ dɔrɔn ko a ye asafurulayi kɛ mais asafurulayi bɛ kɛ sariti jumɛnw na a nafa bɛ sɔrɔ sira minnu kan o da denna nin bɛɛ kan nin bɛɛ ye sitanɛ ka baaraw de tara an kana nafa sɔrɔ kumana ala ko n y'a kɛ de mun kosɔn u ka segin u kɔ ka ne ala deli n y'o de fɔ an yɛrɛ bi ten bi fo an ka segin an kɔ de hasidiya bonyana nafigiya bonyana danga bonyana janfan bonyana dabalijugu kɛra fan bɛɛ fɛ n'ala ko a bɛ anw kɔni lajɛ bi ne ma dara dɔraw ni fɛn ye o ala k'an kisi ala k'an kisi mana ala ye nin lakali alakira ye mandon tɛmɛnenw na de mana mandon tɛmɛnenw tɛ lakali ye e yɛrɛ ye mandon dɔ ye i ka kan ka min kɛ i b'o dɔn ala ka hakili ɲuman d'a ma a ko n'o kun tɛ tuma min na baasuna tuma min na an ka ɲangata nanu ma n'o kun y'u dama kasi ala la ko a tun bɛ wuli pewu n'u kun y'u dama kasi ka segin u kɔ u bɛ tɔɲɔni ni hasidiya min na k'o dabila ko walahi ne ala tun bɛ sɔn tɔɔrɔ min b'u kan n b'a wuli n b'a kɛ hɛrɛ mais ala ko cogo di a ko walakin nka sa u dusukun jara sitana ye masirili k'u ye ma fɛn na kɛnu u kun kɛra yamaluna u b'o baara min kɛ ala ko k'u dusukun jara lakin kasat qulubuhum u dusukun jara u ma sɔn ka segin u kɔ fiyewu wa zayyana lahum shaytanu ma kɛnu yamaluna u bɛ baara min na sitana ye o masiri u ɲɛ kɔrɔ ko a da tɛ asafurulayi fɔ yan a bɛ ka asafurulayi fɔ a bɛ ka seli a da to a bɛ mun wɛrɛ k'o kɔ mana wa zayyana lahum shaytan ye masirili k'u ye u bɛ ka baara min kɛ
u bɛ juguman min na sitana y'a yir'u la nin tɛ kojuguba ye mɔgɔ bɛ nin caman kɛ ala bɛ yafa i ma a bɔ sira ka ca i mana fɛn o fɛn miiri sitana ka adamaden nɛgɛnni na a bɛɛ b'a la o kumana u halakira nin de la parce que u ma segin u kɔ ala k'an segin an kɔ na a ko tuma min na sa n'u ɲinɛna fɛn kɔ zukiru u kun hakili jiginna o fɛn min na ne yɛrɛ ala ye dayɛlɛli kɛ sa o dugulama ninnu ka fɛn bɛɛ hɛrɛ la fɔ waati sera n'u ye dan sɛbɛkɔrɔ sago ni fɛn ye ni ala y'o di u ma ala ko nanu minɛ dɛ cungana o yɔrɔnin na i tilɛliw la mulesun na u jigi tigɛra ala ko cogo di ɔ tuma min na u ladira fɛn min na ani fɛn min hakili jigin kɛr'u la n'u ɲinɛna o kɔ ala ko a y'a to u m'a to o kɛra dɔrɔn n ye hɛrɛ bɛɛ dayɛlɛ u ye o de la kira bi siran sɔrɔ silamɛ silamɛ bi walejugu kɛ a bɛ hɛrɛ sɔrɔ kira ko n'i y'o ye mɔgɔ min na i jigi tigɛ a la o b'a sɔrɔ a ko koyara ala ye ni silamɛ min ala mago b'i la ni setanɛ ser'i la k'i ye jɛnɛya siɲɛ kelen kɛ n'i ye commerçant ye i b'a ye garisɛgɛ la n'i ye baarakɛla ye i b'a dekun ye i ka baarakɛyɔrɔ la nka toujours e bɛ ka mɔgɔw ka nafolo détourner dɔ bɛ ka fara e ka hɛrɛ kan e bɛ ka mɔgɔw tɔɲɔ e bɛ ka hɛrɛ sɔrɔ kira ko n'i y'o ye maa o maa na ala mago bɔra a tigi la sisan a bɛ ka istidraju sanastadrijuhum an bɛna b'u ni fanjɛ u tɛ min dɔn n'ala bana jɔn na dɔrɔn i b'a kota a b'i sɔn n'ala bɛ mumini o mumini fɛ ni ala kota ye kelen y'i sɔrɔ i b'a nɔ y'i ka fɛn dɔ la ala t'i si bilahi lalila n'i y'a ye silamɛ de ye don o don i bɛ ka ala kota i bɛ ka hɛrɛ sɔrɔ da la ala bɔr'i fɛ pewu ala bɛ k'i nɛgɛn dɔrɔn k'a tɔ caya fo a ka n'i ta i tɛgɛ ma a b'a janto nin wa umli lahum na kaydi lamatin n bɛ muɲu kafiri ni cɛnikɛla ye k'a jidi fo n ka taa a tɛgɛ ma ala kan'a kaana o tuma na ala ye nin de fɔ sa ko n ye dayɛlɛli k'u ye abuwaba kulla shay'in n ye hɛrɛ bɛɛ dayɛlɛ u ye san kɔni mina dɔrɔn jaba ɲɛna malo ɲɛna tiga ɲɛna shɔ ɲɛna a bɛɛ ɲɛna kuma na o ko nin kira n kunkolo tɛ o ko an k'an ka ɲɛnajɛw dabila ko an kana an sagow kɛ an y'a kɛ min kɛ ɲinɛ yɛrɛ ma ja sa tɔ ye ala ma kɔrɔ t'u ma dɛ ata iza farihu iza farihu kɔrɔ de ye arabukan na ni nisɔndiyara mɛ nin farihu kɔrɔ de ye nisɔndiya dansago ka dan sago hɛrɛ la tuma min na u ye dan sago dun bi ma utu hɛrɛ min dir'u ma n'u ye dan sago la akhaznahum n y'u dɛrɛnde baghtatan cungana u ma sigi ni min ye o de kɛra koyi fa iza hum mublisuna o yɔrɔ bɛɛ a bɛɛ jigi tigɛra san nana o san u y'o kɔni kɛ jala mɛ san wɛrɛ tuguni san nana malo kɔni wulila bige ɲɔtigiw ka ɲɔ falenko ka ɲi i y'a dɔn o ka di n'a ye sɛnɛ kɛ aw t'o ɲɛdɔn sɔgɔmada fɛ ka t'i ka foro la ka soli ka taa n'i ye ɲɔden sigilen ye ka taa fiɲɛ bɛ ka don a la o ka di sɛnɛkɛla ye an ka karamɔgɔ ninnu ma sɛnɛ kɛ u t'a ɲɛdɔn ou bien an karamɔgɔ n'i taara maloforo la hectare k'i jɔ ka malo fɛnsɛnnen lajɛ fiɲɛ donnen don a la k'a dada ka taa fo a bɛ k'i kɔnɔ i ka a bin ɲimi c'est à dire i bɛ nisɔndiya cogo min na dansi t'a la o tuma na siɲɛ wɛrɛ min sera sa malo ɲɛna ɲɔw ɲɛna fɛn bɛɛ ɲɛna bi maana a daminɛ na ala ko o bɛ tile ko la tuma min na min ta ye ɲɔ ye n ye ndɔn bila o kan min ta ye malo ye n ye bana bila o la c'est à dire
k'u minɛ bagtatan u tilala fɛn o fɛn na ɲɔw jara malow jara fa iza hum mublisun u jigi tigɛra u ko an ta tiɲɛna u jigi tigɛra o ye siyaku dɔ ye siyaku dɔ ye o iza hum mublisun min y'i to o jala n'an y'o ni tigɛ ka n'o jɔ kaburu kɔnɔ k'o ɲininka kɛlɛ la kumana o jigi tigɛra ko an t'a dɔn bi bɛ se tan kumana ala ka ɲangata bɔyɔrɔ de ka ca ala ka don an n'a cɛ ala ka don an n'a cɛ naam فقطع دابر القوم فقطع tigɛli kɔni kɛra دابر القوم jama kɔ la الذين jama min ko don zɔlamu minnu kɛra tɔɲɔnikɛlaw ye والحمد لله tanu bɛ ala ye رب العالمين lamina min ye dafɛnw dabama ye ala ye tanu tigi ye dɛrɛ ala tanunen don sabu a y'an da a ma foyi ɲini an fɛ a y'an bila fɛn o fɛn na an yɛrɛ de ka hɛrɛ b'a la o de la silamɛya faamu cogo mɔgɔw b'a filɛ dekun de ye mais dekun tɛ n'i ye docteur ko lajɛ bi docteurw nana ni hakilila minnu ye bana fan caman bɛ adamaden la bi bana caman bɛ yen docteurw ka yecogo la nɔgɔ don nɔgɔ de b'a se mɔgɔ ma nɔgɔ mais silamɛya ko ni se b'i ye i ka seliji ta tile kɔnɔ siɲɛ 5 ni o sera ka sabati mais n'i y'a sɔrɔ recherche scientifique mana fɔlɔ docteurw ka se ka nin développer microbe bɛ mɔgɔ la microbe bɛ dugumakolo la microbe bɛ hali bi maga fɛn minnu na mais o donna sisan docteurw ka découvert la mais yan'o cɛ san 1000 ani kɔ kira ye nin fɔ sallallahu alaihi wasallam an ka seliji ta siɲɛ 5 i bɛ mun ye mɔgɔ yɛrɛ saniyali ka tila tuguni ka kasa diya k'o mankutu ni maa min ye kasa diya ko mɛlɛkɛw bi dugawu min k'i ye ani mɛlɛkɛw bi gɛrɛ i la n'i y'i kasa diya mais alakira kan bɛ mun ma yan sallallahu alaihi wasallam tiɲɛ don mɛlɛkɛw ka gɛrɛ i la o ye k'i ka baara félicité de mais a nafa ye mun ye i bɛ gɛrɛ i ma ɲɔgɔn minnu na u tɛ kasa jugu mɛn u tɛ kasa jugu mɛn ka tila ka gɛsɛ ɲimi kɛ sunna ye a ko ni ne ti siran n kana na gɛlɛya se man dɔw ma n ko b'a fɔ seli waati o seli waati f'u ka gɛsɛ ɲimi seli waati o seli waati f'u ka gɛsɛ ɲimi mais n tɛna o fɔ nka a fɔlen ye nin pour que a kana na gɛlɛya u ma mais a lajɛ tan kira mago bɛ mun na seli waati o seli waati i ka gɛsɛ ɲimi pourquoi e bɛna misiri de kɔnɔ a silamɛw de bɛna jɛ dɛ mais e kuma o kuma i balimakɛ fɛ fo a k'a nu jɛngɛ ka bɔ i da kɔrɔ mais a lajɛ o ye dekun ye n bɛ ka nin idée ninnu di aw de ma denmisɛnninw aw bɛna kɛɲɛ ni waati dɔ de ye fo dalilu dɔw de ka y'aw bolo nin diinɛ in na i biri i wuli sama lawuli mana fo ko kun de ka dɔn quoi bon nin gɛsɛ in ɲimi kun ye i kan'i sigi ɲɔgɔn tɔɔrɔ tuma na an b'a ye silamɛya tonnen de don siliku minnu kan a bɛɛ ye maaya ka hɛrɛw de ye diɲɛ na yan tu i bi kɛnɛya i kasa bi ja i bi gɛrɛ i balima min na i t'a a tɔɔrɔ i da kolen don i bi kuma fɛ a t'a a kɛrɛ jɛgɛn alors o kumana silamɛya nana nin bɛɛ ye silamɛya ka fɛn ɲininenw de ye ka na pour que an yɛrɛ ka lafiya ko ala bi mɔgɔ da kasa duman de fɛ ala bi mɔgɔ da kasa duman fɛ ala bɛna n'u don e da kɔrɔ ala mago bɛ e da la alors kuma kɔrɔ de i kana mɔgɔw tɔɔrɔ n'i da kasa ye ala kira ka hadisa dɔn ala ka ɲi wa ala bɛ ɲuman de fɛ ala ka ɲi wa ala bɛ ɲuman de fɛ juma koli fana a fɔra i kana taa juma na n'i m'i janaba ko alors k'i janaba ko mun janaba nɔgɔ y'i sɔrɔ foyi mais kuma kɔrɔ ye dɔrɔn juma jama ka bon an karamɔgɔ yanni i kana cɛ o muso i ko fɔlɔ n'i y'i ko i ka fini jɛlen don i la k'i kasa ja e yɛrɛ kama tɛ i bɛna jama min na i kana mɔgɔw tɔɔrɔ silamɛya ka
mabdaw ye ninnu de ye. لا ضرر ولا ضرار. I kana i yɛrɛ tɔɲɔ i kana maa tɔɲɔ nin bɛɛ de bɔra silamɛya la an ka ɲɔgɔn girin ka taa misiri kɔnɔ an ka ɲɔgɔn girin ka segin ala k'an laban ye kumana tanu bɛɛ ye ala de ta ye rabbil alamin min ye dafɛnw dabama ye na muhamadu a fɔ magankaw ye ara'aytum a y'a ye cogo di n'alaw ta'ala ye minɛni kɛ a mɛnni tulo la a n'a filɛli kɛ ɲɛw ni k'aw dusukun datugu maa wɛrɛ jumɛn do ni ala kelen tɛ n'o bɛ se ka na aw ma n'u ye muhamadu filɛli kɛ cogo jumɛn do ni ne ala bɛ walanwalali kɛ e muhamadu ni silamɛw ye segi ni silamɛ ninnu walima maganka ninnu yasdifuna u bɛ tila k'u kɔ di kun o kumana ala ko aw b'a fɔ cogo di a y'a ye cogo di ni ala ye aw tulo gere ala k'an ka dɔn ni tulo min ye wajuli k'an ka mɛn ni tulo min ye faamu k'an ka kɛ ni tulo min ye ni y'o geren ka bɔ aw la o kɔrɔ tɛ a ti mɛnni kɛ a bɛ mɛnni kɛ dɛ mɛ ala a ti tiɲɛ de mɛn ni ye o kala walima wa absarakum walima a ɲɛna yeli ni y'o fiyɛ a ɲɛ bɛ mɔgɔw la koyi nka tiɲɛ yeli ni ala y'o dogo a la ni y'o kɛ ka tila k'aw dusukun datugu nɔɔrɔ kana don a la n'o ye limaniya nɔɔrɔ ye ani ala dɔn nɔɔrɔ ni y'o datugu dun ni ala yɛrɛ kelen tɛ ala wɛrɛ jumɛn bɛ yen sa n'o bɛ se ka nin fɛn ninnu segin aw ma o foyi tɛ unzur mamadu e ka filɛli kɛ cogo min na ni ala bɛ dalilu de walanwala k'a walanwala k'a walanwala adamadenw ye u ka ala ko in ɲɛ dɔn komi an kumana seliji ni gese ɲimi kan cogo min na o de ye ka tasaruful ayati ka aya walanwala summa hum o do wa nka nin bɛɛ walanwalalen kɔfɛ yasdifuna kafiriw b'u kɔ di k'u ti sɔn n tɛ dalilu dir'i ma a silamɛya bɛna don min na seli ma fɔ maa ye su ma fɔ maa ye jaga ma fɔ maa ye hiji ma fɔ maa ye min fɔra mɔgɔw ye ala man ca kelen don jogo amantu billahi a banna n'a ko a dan bɛ ala la a y'a tilen nin fila de dira ka da ala la k'i tilen o kumana seli nana o kɔfɛ sun nana o kɔfɛ jaga nana o kɔfɛ hiji nana o kɔfɛ o kumana sisan silamɛya yɛrɛ bilala accessoires de taara n'i t'e yɛrɛ dugu la dɔrɔn ko silamɛ don dabalijugu bɛ kɛ sinji bɛ tigɛ hasidiya ye dusukun fa mais wa bɛ seli mun na silamɛya yɛrɛ ka hakikaw a nana kun min na kira yɛrɛ ko ale cira kun min na ala yɛrɛ ko n ye kiraw ci kun min na o bɛɛ bɔra silamɛya la a ye seli dɔrɔn mun na ala ka hakili ɲuman d'an ma ala ko nin walanwalani bɛɛ kɔfɛ summa hum yasdifuna o bɛɛ ko bɛ tila k'u kɛrɛ sin ka bɔ tiɲɛ ma na muhamadu a fɔ e y'a ye cogo di ni nali kɛra aw ma ala ka ɲankata la cungana walima kɛnɛjala yɛrɛ kan mɔgɔ wɛrɛ bɛ halaki wa zalimuna mɔgɔ wɛrɛ tɛ halaki tɔɲɔnikɛla kɔ ko mɔgɔ si tɛ halaki muhamadu e y'a ye cogo di ni ɲankata nana aw ma ala ka ɲankata nana aw ma bagtatan k'a cun a kan su fɛ a dalen ka sunɔgɔ dɔrɔn a ye sɔhihatu dɔ mɛn jibirila pɛrɛnna ka kaba pɛrɛn jigin aw kan k'aw bɛɛ halaki
aw jaharatan walma kɛra tile yɛrɛ fɛ juguw nana ni bamuru ye kana dugu minɛ kɛnɛ jala kan walma bana jugu dɔ donna a kan k'a bɛɛ halaki ko tuma na n'o kɛra e b'o ye cogo di hali yuhlaku illa alqawmu zalimuna ala ko kira ma hali n'o kɛra maa wɛrɛ ti halaki tɔɲɔnikɛla kɔ tɔɲɔnikɛlaw de bɛ halaki mais yan u ye tɔɲɔnikɛla kɛ kafiri de ye wa bɛ tɔɲɔnikɛla bɛ kafiri la kɛ a bɛ selilaw fana na o kafiri ye min ma jɛn ni ala ka kɛlɛbanjɛya ye walima mɔgɔ min ko ala tɛ yen walima mɔgɔ min ye fila fara ala kan o bɛɛ ye kafiriw de ye kafiriya bɛ yen wa anuwa ye kafiri n'a nɔniyaw don masadurulu kufuru bɛ se fɔ 7 walima 6 ma kuranɛ kɔnɔ mais a bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan tɔɲɔnikɛlaw don nka selila caman fana bɛ yen o ye tɔɲɔnikɛlaw ye zalimuna tɛ se ka da kafiri dama kunna o zulumu ye tɔɲɔli de ye o silamɛw tɛ tɔɲɔli kɛ wa selilaw bɛ tɔɲɔli kɛ wa a ka ca na Muhamadu ne ala ma cili kɛ n ka kiraw la fiyewu fɔ cikun min b'u la u ka wale ɲumankɛlaw nisɔndiya u ka tiɲɛnikɛlaw bagabaga u ka tiɲɛni dabila mais nin tɛ se ka fɔ quoi nin kɛlɛ de b'an dala dɛ ko ala yɛrɛ filila ala ma kiraw cikun dɔn olu ye min dɔn ala ko la ala yɛrɛ t'o dɔn la ilaha illallah ala ko cogo di segin a kan dɛ a ko ne ala ma cili kɛ abada n ka cidenw na fɔ dama n y'u ci u ka ɲɛnikɛlaw nisɔndiya u ka tiɲɛnikɛlaw bagabaga ka bɔ tiɲɛni na nin ye kiraw cibaga de ye nin fɔ i karamɔgɔ mana min f'u ye o kɔfɛ o kɔni bɛ se ka diya i tulo la nka n'ale ye ko in dɔn ka tɛmɛ ala kan ale ka ko bonyana sa dɛ cikun si tɛ ala ka kiraw la nin fila kɔ a ye ɲuman kɛ a ye juguman dabila kiraw cira nin de kama cikun si t'u la min y'u ci a ko ten wa ni i bɔra o kɔfɛ i kafirilama bi sa hali n'i y'a ka dugu alimami ye wulibali don ala de ko n ka cidenw cikun ye ɲuman ka kɛ walejugu ka dabila ɲuman ka kɛ walejugu ka dabila sinji ka tugu balimaw ka hinɛ ɲɔgɔn na a kana ɲɔgɔn danbe tiɲɛ dabali jugu dabila bɔ hasidiya la i ka sinji tugu hinɛ fantanw na dɛsɛbaatɔw dɛmɛ ni muso fila b'i kunna kɛ ladiri ni i bɛ jamana min mara i bɛ dugu min mara dugutigi tile i ka dugu kɔnɔ i ka kɛ ladiri i ka baara kɛ tiɲɛ ko kiraw cira nin de kama nin de kama o tuma na mɛ mun wɛrɛ bɛ yen farankan na ni tubabuw ko ma accessoire ni bamananw ko faranga fini donkun ye k'i sutura de ye fini donkun ye k'i sutura bon mais sutura kɔrɔ ye i ka lebu ka dogo ni maa min ye a tɔgɔ ye di u b'a fɔ kurusi suruma in tɔgɔ ye di kulɛti ni maa min ye kulɛti don i ma sutura wa i sutura la ayiwa mais n'i ma kulɛti yɛrɛ don n'i ye birifini meleke i la o i ma sutura wa tuma na min ɲinina suturali tɛ wa mais accessoire wɛrɛw bɛ yen o dɔw b'u yɛrɛ sutura dɔw b'a fɔ ne ta bɛ kɛ bazin riche ye dɔw b'a fɔ ne ta bɛ kɛ fansi fini ɲuman musow ka fini ɲuman tɔgɔ ye wakisi ne ta bɛ kɛ wakisi ye o tuma na wakisi o ma dabɔ sutura dama kama dɛ o ye accessoire de ye sutura kɔfɛ n b'i n yɛrɛ pari ka n ka sutura ɲɛ kojugu o tuma na u b'a kala sɔgɔlikɛlaw b'a sɔgɔ ka sanujiw k'a la ka yeleyeleninw k'a la o tuma na a bɛ fɔ o bɛɛ ma ko faranga mais mɔgɔ mago bɛ min na sutura i suturala mais yeleyelenin ninnu olu ma dabɔ sutura kama dɛ o ye sutura ɲɛnaw o tuma na
kiraw cira an ka ɲuman kɛ an ka juguman dabila mais mun b'an dɛmɛ o la n'a bɛ se ka sigi ka ɲɛ o de ye seli ni sun ni jaga ni hiji ne m'a fɔ dɛ ala de y'a fɔ ala y'a ka kiraw cikun fɔ sisan mais a ye mun wɛrɛ fara a kan a ko an ka seli inna salata tanha wal munkar tumana ko seli bi seli labɔ tiɲɛni ko la hali ko min kɔnnen don ni haramu jugu tɛ a kɔnnen don ko seli bi seli labɔ o bɛɛ la o tumana kiraw cikun ye ko an ka ɲuman kɛ fɛn min b'i bɔ juguman na o de bi i dɛmɛ sisan ka baara kɛ tumana seli kɛra o ye selitigi fɛ ne fɛ tɛ dɛ ala fɛ sun kɛra o ye ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba la'allakum ayiwa ni ala ye sun wajibiya aw kan comme mandon tɛmɛnenw y'a kɛ cogo min mais n y'a dabɔ mun kama tariya na se ka siran ni ala ɲɛ ka n ka danw bonya o tumana o segira jumɛn ma jogo o tumana jaga fana bi ten ala ko khuz min amwalihim sadaqatan tuta u ka nafolo sadaka minɛ na u ka nafolo jurumuw ka saniya n'a ye ni k'u yɛrɛ saniya mɔgɔ tɛ se ka saniya f'i ka kɛ hɔrɔn ye mɔgɔ min bɛ ŋunuma na mɔgɔ dɔ nɔfɛ o ka 200 nɔfɛ i ka hɔrɔnya ka gɛlɛ dɛ o tuma na i b'i ka tasikiya sɔrɔ mun na jaga ka bɔ ka di e yɛrɛ ma i ka t'i ka daba san i ka se k'i ka sɛnɛ kɛ jaga ka bɔ ka di e ma i ka t'i ka mécanicien fɛnw san kilew san i ka taa mécanicien kɛ o tuma na jagokun ka di e ma jaga la i yɛrɛ ka taa sugu la ka t'i dahirimɛ ɲini o tuma na silamɛya bɛɛ tonna tan kelen kelen mais u nana bɛɛ yɛlɛmɛ k'a bɛɛ bɔ yen min yɛrɛ nana k'o de bɛ jogo dilan sisan o de kɛra bolominɛyɔrɔ ye komi ala kɛra y'a fɔ sɔlɔsilam a ko sidina umaru ko silamɛya ye étage de ye ko nka a bɛɛ bɛ kari-kari k'a ban komi i b'a dɔn fɔlɔ min bɛ bi ko ala ɲɛsiranɲɛ danaya ko o de fɔlɔ bɛ ta o taa kuma mɛnna komi ko i b'a dɔn n'a bɛɛ kari-kari la ko a tɔ bɛ to min ye umaru ko ala ni kira de b'a dɔn a ko seli ko a tɔ bɛ to seli de ye mais a bɛɛ bɛ kari seli yɛrɛ bɛ kari koyi mais ko min yɛrɛ bɛ to mɔgɔw bolo o de ye seli ye n'o tɛ seli karila a mɛnna kira m'a fɔ ko seli dɔrɔn bɛ to koyi a ko a bɛɛ de bɛ kari k'a ban ko a kari yɔrɔ bɛ laban seli de la o yɛrɛ bɛ kari nka a bɛɛ bɛ kari k'a tɔ to o de ye fɔlɔ o yɛrɛ bɛ kari o karilen filɛ mun y'a kari kira ka hadisa dɔ bɛ yen la yaqbalillahu salata mur'in ala ti dafɛn si ka seli minɛ ka haramu dɔrɔmɛ to i kɔnɔ kɔnɔw fɔra mun na mais kira y'a fɔ a ko diɲɛ ti wuli fiyewu fo a ka misiriw jɔlen i n'a fɔ palɛw jɔcogo n'i y'a filɛ i bɛ ɲaga la kosɛbɛ ko mais a ka haramuya ala ɲɛsiranɲɛ pied kelen t'a misiriw kɔrɔ a bɛ fɔ ka min to ko o kɛbaaw de b'a kɔnɔ a bɛ fɔ ka min dabila o kɛbaaw de b'a kɔnɔ hasbunallah a ma nɔgɔn dɛ mais n'a ye nin faamu nin bi aw bɛ min dɔn anw t'a dɔn a bɛ sira dɔ d'aw ma sini a bɛ se ka kuma a bɛ se ka nin diinɛ in défend n'o tɛ u ye nin diinɛ in kɛ seli diinɛ de ye ani mɔgɔ faga diinɛ ani hasidiya diinɛ ni dabalijugukɛ diinɛ ko ka sɔli kira kan dɔrɔn o y'a bɛɛ bannen ye ka sɔli kira jumɛn kan ka sɔli kira kan o bɛ dɔ fara i ka danga de kan kɛ e ye kira janfa i bɛ sɔli a kan cogo di kira ko i ka sinji tugu i y'a tigɛ e bɛ sɔli kira kan o tumana yɛlɛ ko don wa kira ko kɛ laadiri ye musow ni ɲɔgɔn cɛ e kɛra janfanji ye e bɛ sɔli kira jumɛn kan
ala kira ye sira o sira jira e ko kira ma kɛnɛjala kan da si fɛ mais ka sɔrɔ kana manamanakan fɔ ko n bɛ kira yɛrɛ de fɛ e bɛ kira fɛ n'i bɛ mɔgɔ min fɛ i b'a jogo ladege a jogo b'i y'i ka du kɔnɔ a b'i y'i yɛrɛ la ni maa bɛ fɛn o fɛn fɛ a b'i y'i la aha alimuhibu liman yuhibu muti'un mɔgɔ bɛ fɛn o fɛn fɛ i b'a labato an bɛ kira fɛ kira kanu de bɛ n na kira de y'a bɛɛ ye kira kanu de bɛ n na a ye sɔli kira kan kira kanu b'e la kanu de ye mun ye n'i ye kira kanu mɔgɔw b'a fɔ fa b'i la i jogo fɛ kira y'an su ka kɛ jogo ɲumanya de kan kira y'an su ka kɛ ɲɔgɔn ganu de kan kira y'an fatani an kana kɛ hasidi ye mais e dusukun falen don hasidiya la tewu e ko e ye kira kanu kira jumɛn ye i ye sɛtanɛ de kanu kira tɛ k'a fɔ i da la n bɛ kira fɛ o de ye kuma ye wa o tɛ hakika ye dɛ min ka di i b'o fɔ mais min b'i dusukun na ala n'a ka kira ɲɛ b'a la mais anw ɲɛ t'a la mais i malo fasayarallahu amalakum n'i bɛ kira fɛ a b'i y'i jogo la n'i bɛ kira fɛ a b'i y'i mɔgɔ bilasira cogo la kira ka ɲɛnamaya banna de ka mɔgɔw su ka kɛ baara ɲuman kan fo ka taa sa ka mɔgɔw bali hasidiya ni wale jugu la fo ka taa sa n bɛ kira fɛ i bɛ sɔli kira kan sɔli ye mun ye i bɛ sɔli kira jumɛn kan e ye kira min janfa e bɛ sɔli o kan i bɛ danga si i yɛrɛ de ma kira ko ka mun kɛ n'o kɛ bɛ ka so kira ko ka mun kɛ ni e yɛrɛ sɔn b'o ma ka kira tɔgɔ fɔ dɔrɔn ka n'i yɛrɛ nɛgɛ o ye sɛtanɛ sera mɔgɔ minnu na de kira cira ni min ye o ye jogo de ye wa kira m'a yɛrɛ ci dɛ ala de y'a ci n'i kɛra kira fɛ ala ko min i b'o de kɛ n'o bɔra i bolo dɔrɔn i mago sara u kana nɛgɛ nkalon don nkalon vi ni jogo tɛ foyi ti dabɛnze ala ma ala yɛrɛ ye kira mankutu n'o de ko Mamadu jogo ka ɲi a y'a janto nin fɛn ninnu na dɛ ala tɛ kafiri fɛ n'i y'i kɔ don kɔni kira ko min n'i y'o bila dɔrɔn sɔli tɛ dɛ hali n'i taara don kira kaburu kɔnɔ u bɛ taa n'i ye jahanɛmɛ kɔnɔ direct wallahi ala y'o de fɔ kira ko in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah ko n'a bɛ ala fɛ a ye tugu ni Muhamadu la ka tugu ala cogo di ka sɔla kan wa a m'o kɔni fɔ fattabi'uni an ka mɔgɔw bɛ nin fɔ kuma bɛɛ ko ala m'a fɔ ale bi seli a m'a fɔ a bi sun ko ala m'a fɔ a bi hiji nin bɛɛ ye kira mankutu ye sa ko ala ko de inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ko ala bi baara min kɛ ko ala yɛrɛ bi seli kira kan ala bi seli kira kelen kan wallazi yusalli alaykum wa malaikatahu zulumati ila nur ala ko a bɛ seli an yɛrɛ kan o ye ala kira kelen ye ne de ye masa ye min bɛ seli aw kan ani n ka mɛlɛkɛw ala yɛrɛ de bɛ seli ala kira kan kumana a ye sɔli ala kira kan mais ala ko a bɛ sɔli anw kan o a n'a ka mɛlɛkɛw fana kɔnɔ wallazi yusalli wa malaikatu mina zulumati ala bɛ seli an yɛrɛ kan ala ka sɔli kira kan n'o kɛra valeur min ye o bɛ kira de kan o t'e ta ye o i yɛrɛ bɛ min kɛ i bɛ sara n'o de la sɔli kira ka siɲɛ kelen fo ka t'i sa ka na sɔli ka kun nka a ye min fɔ o kɛ i bɛ cɛ bɛɛ da kira ko min o kɛ u mɔgɔw nɛgɛni de sɔli kira kan a bɛɛ y'o de ye ko hali kuranɛ k'i k'o to yen bisil arshil majid ala ma mɛn fɔlɔ ko hali kuranɛ i k'a to yen ko hali i bɛ kuranɛ min kalan lahara
ko ala b'a baraji minɛ ka di dɔ ma i ye mɔgɔ min tɔɲɔ ko mais min tɛ se ka minɛ ko ka sɔli kira kan mais nin kuma ninnu bɛ bɔ min ni faamu ninnu bɔra min kana ni kuranɛ bilala kira b'i ye bilen kira ye jɔnni ye n'i y'a mɛn kira n ko ala ka ciden de don ni ala ka kumakan bilala kira yɛrɛ ye jɔnni ye bilen a ye sabali nin bɛɛ bɛ silamɛya da jugu ninnu de ma nin bɛɛ bɛ silamɛya da juguw ma n tulo de y'a mɛn n kalenna ala la a ka kuranɛ filɛ n bolo an karamɔgɔkɛ bɛ k'a fɔ ko ka kuranɛ to yen ko ka sɔli ta ko hali kuranɛ n'i n'a baraji sera lahara k'u ye mɔgɔ min tɔɲɔ a bɛ minɛ ka d'a ma ko mais sɔli ko gosi tɛ se ka k'o la jɔnni ko ten ni kuranɛ bilala sɔli de ye mun ye n'i y'a mɛn sɔlitigi n ko kuranɛ de don nin ye kojugu ye koyi hasbunallah ala ka tiɲɛ dɛmɛ yarabi ala ka tiɲɛ dɛmɛ a y'a cɛsiri dɛ parce que n y'a fɔ a ye kunun n bɛ segin a kan aw bɛna kɛɲɛ ni waati gɛlɛn de ye waati dɔ bɛ ka taa n'a bɛ fɔ ko ɲɛɲini baliya waati o banna kaban i bɛ mɔgɔ nɛgɛ nɛgɛni yɛrɛ tɛ n'i ye min fɔ an karamɔgɔ don ale bɛ sɔn n'i ko a ma ko jakuma ye waraba ye a b'a fɔ ɔhɔ recherche t'a la mais diɲɛ yɛrɛ de tɛmɛna o kan bi diɲɛ mago bɛ mun na kuranɛ aya kelen kelen ala ko di est-ce que ala ye nin fɔ diɲɛ mago bɛ mun na bi silamɛya yɛrɛ nana ni mun ye silamɛya mago bɛ mun na ni maa a bɛ se ka don a la o de bɛ bi kira kɛlɛla kabini a tile la wa a bɛ ka kɛlɛ fo ka diɲɛ wuli aw bɛna kodɔn min kɛ ka ko faamu barita tɛ fanɛni banɛni tɛ i bɛna ni dalilu de ye kumana a ye recherchew kɛ a ka silamɛya c'est-à-dire manamanakanw a k'o bɔ a kunkolo la pewu o ti ba tigɛ bilen dɔ sigilen jibirila tɛmɛna sisan a ko n terikɛ ninnu bɛɛ bɛ alijinɛ na k'a yafaru kodɔn nana ka ban dalilu ni dalilu de bɛ baara kɛ sisan bayinati yɛrɛ kɔni cɛ minnu ye baara kɛ o de ye silamɛya se bi mais minnu bɛ silamɛya kɔ bi ŋanaw don dɛ walahi hali sɔrɔ fajiri selilen kɔ sɔrɔ tɛ bilen dugu jɛlen kɛ fajiri selilen kɔ kamalen n bɛ ka wajuli kɛ a bɛ ka kuranɛ ta bilahi a lamɛnbaa o ye telefɔni labila dɔrɔn muso dɔ y'a wele muso in bɛ ka kasi a ɲɛji de la ko a bɛ don kerecɛnya la bilahi c'est-à-dire aw t'a dɔn min bɛ silamɛya nɔfɛ bi u bɛ ka mɔgɔw de bɔ u hakili kan a bɛ san 7 bɔ gɔlifu imamu dɔn a ye misiri 4,000 ani kɔ de jɔ ala ye fi sabilillah misiri 4,000 ani kɔ an ka misiri ni ninnu tɛ dɛ misiri sɛbɛ parce que wari min b'a kun ala de b'a hakɛ dɔn alimami don misiri dɔ la tile gantɛrɛn de fɛ a nana bɔ silamɛya la pewu a ma don kerecɛnya na dɛ a bɔra silamɛya la pewu mais a ɲɛ ɲinina fan bɛɛ fɛ ne bɛ fama a ko ma tuma min na a ɲɛ ma dɔn mun y'a bɔ a la alimami kuturu milliardaire arabu alors mais peut-être a ye kitabu dɔ de kalan walima a donna wo dɔ de kɔnɔ ka taa fɛn dɔw lajɛ ni a ma tɛgɛminɛ ba sɔrɔ bon tɛgɛminɛ ba ti sɔrɔ an ka ɲɔgɔn fanɛni in na koyi
n'a fɔra silamɛya ne tɛ silamɛya dɔ dɛ ne mago bɛ Umaru de la ne t'ale de fɛ bon ne ti Umaru min fɛ o la hali ni Umaru kɛra kira ye ne t'a ka kiraya reconnu hali ni ne mago bi sa o juguya hasidiya de bɛ silamɛya kɔnɔ seli silamɛya in kɔnɔ dɔw de ni sirilen bɛ dɔ la tant que nin de bɛ yen ne ti lafiya e bɛ se ka recherche kɛ wa e bɛ se ka silamɛya défend wa e bɛ se ka Ala ka kuranɛ aya kelen défend wa e tɛ se o de dekun bɛ silamɛya kan mais an bɛ se a yɔrɔ ma kuranɛ na kuranɛ ma fɛn to ye dɛ diinɛ na bilayi kuranɛ y'a bɛɛ fɔ an bɛ se a ma Ala y'a bɛɛ fɔ c'est-à-dire aw ɲɛ bɛ sawadu jamaba min na misiriw kɔnɔ a min bɛ kisi a kunfinw don n'o tɛ minnu ye dɔ kala a kisi b'a ka dɔgɔ dɛ parce que u y'a kalan u banna na wallahi Ala ka sira de bilala o n'o tɛ karamɔgɔ joli bɛ Mali la misiri joli bɛ Mali la wajulikɛla joli bɛ Mali la jogo bɛ se ka kɛ tan wa a bɛ se ka kɛ tan wa ka mɔgɔw to misiri kɔnɔ wa a tɛ se ka kɛ bɛɛ ye jogo bila anw minnu y'a fɔ anw kɛra bɛɛ jugu ye bi u si t'anw fɛ hasbunallah bɛɛ banana ko mun na silamɛya yɛrɛ nakun an y'o ta silamɛya mana maa fa kama marifa filɛ u bolo bi mɔgɔw filɛ ka t'u kun fɛ ne m'a fɔ ye o marifa ko in kɛra denni fila kun bɛna badala yan dɔ ko sɛbɛnni kɔrɔ k'u ma se ka fɛngɛ kɛ examen tɔgɔ ye di bagi kɛ bon sisan gouvernement taar'u ta u kana bagi kɛ Bamakɔ yan mais o ɲɛfilancɛ la dɔrɔn denni ninnu bɛ to ka na bada in na Ala ye ne seere n yɛrɛ seko ni ye min ye n b'a d'u ma parce que réfugiés don mais an b'o la denni kelen mana ne ye kelen ye n ko kelen don ko a lajɔlen don an ko wala bon silamɛya bɛ se ka na ni nin ye cogo di ka na du mɔgɔw hakili wuli ka denw ta u kunfɛ ka cɛ ta kunfɛ musow b'u kunfɛ fo denw bɛ taa denjugu sɔrɔ ni silamɛya tɔgɔ ye diinɛ jumɛn bɛ sɔn nin ma hali kafiri sɛbɛ tɛ sɔn nin ma parce que fɛn dɔ b'u bolo ye hali ni tiɲɛ tɛ ko droit de l'homme ka taa mɔgɔ hakili wuli a ka so ka du bɛɛ cari diinɛ jumɛn b'o kɛ a y'a lajɛ bon silamɛya de donna mɔgɔw hakili la ni nin ye ka mɔgɔ faga bɛɛ ɲɛ b'a la a dun bɛ ka kɛ fana hali Paris o don dɔ ye muru ka mɔgɔw jɔlen filɛ dɔrɔn ka taa muru digi u kɔnɔ a t'u dɔn yɛrɛ ko a b'u fa Ala kama bilahi a y'a lajɛ sisan journal bɛɛ y'a bɔ mais u y'a yɛrɛ faga ka tila k'a fa n'a ba minɛ olu bɛɛ kaso la hali bi parce que ani mɔgɔ ninnu bolo bi ɲɔgɔn bolo olu bolo n'i ye kafiri kelen faa dɔrɔn alijinɛso kelen alors o tuma na a bɛ muru ta ka taa kafiriw fa marifa t'a bolo muru de b'a bolo n'a gɛrɛla dɔrɔn a b'a digi i kɔnɔ n'a gɛrɛla dɔrɔn a b'a digi o kɔnɔ a ye muru digi mɔgɔw kɔnɔ tan de fo ka taa mugu caya yɛrɛ la k'a faga ka mɔgɔw fa Ala kama bon nin diinɛ in tɔgɔ bɛ ka tiɲɛ cogo min na kodɔn min bɛ ka na silamɛya bɛna bila kɔfɛ parce que a tɛ se ka foyi fɔ mɔgɔw bɛ sɔn min ma mɔgɔ faga diinɛ mɔgɔ tɔɲɔ diinɛ Ala ka hakili ɲuman d'a ma an jɔra ka mɛn kojugu ouais mais naam faman mɔgɔ min sa n'o tigi limaniyara ka tiɲɛni dilan fala khawfun siran tɛ olu kɔni kan olu kan wa olu yɛrɛ ma kɛ yahzanun na k'u bɛ hujini lahara a ko cogo di aha
ayiwa wa ma nursilul mursalina ne ala makiraw ci foyi kama illa mubashirina fu u kana ɲumankɛlaw nisɔndiya wa munzirina ka cɛnikɛlaw bagabaga ni maa min sɔnna ka limaniya dun o tumana saritiw b'a la dɛ wa man amana ni ko i bɛ kɛ silamɛ kɔni n da dara kumakan ye bilen dɛ nin ye kuranɛtigi kumakan ye Rabbul Izza a ko mɔgɔ min mana fɔ k'i ye mumini ye fa man amana ni da kɔni ko ko e kɛra silamɛ ye ko ka don silamɛya la Ala ko wa aslaha tiɲɛnen min b'i bolo i k'o dilan sa tiɲɛnen min b'i bolo i k'o dilan i k'i ka sinji tugu ni muso ka ca 4 ye i ka 4 ta k'a tɔ bila n'i ka baara ye dabalijugukɛ ye o ka dabila wa aslaha ko n'i kɔni ko i donna silamɛya la dɔrɔn ko i limaniyara dɔrɔn wa aslaha i bɛ tiɲɛnen de dilan sa a kɛra i n'a fɔ kuranɛ ma jigin a kɛra i n'a fɔ kuranɛ ma jigin a kɛra i n'a fɔ kuranɛ ma jigin nin bɛɛ da denna nin bɛɛ kan pewu da denna nin bɛɛ kan wa n'i y'a fɔ fana e de ma kalan koyi parce que Ala y'a fɔ cogo min na a man ka fɔ ten n'i y'a fɔ i ma kalan i tɛ foyi dɔn i b'a dilan de wa aslaha ye k'a dilan de i b'i pan o kun i kumatɔ kalan de nana n'o ye la ilaha illallah wa aslaha Ala ko k'a dilan ko n'o kɔni kɛra siran foyi tɛ o tigiw kan u kana jɔrɔ dɛ u se ni Ala ma alijinɛ don Ala de y'a fɔ dɛ fala khawfun alayhim siran yɔrɔ si t'u kan wala hum yahzanuna wo ti wujini dɛ lahara bɛɛ jabi tigɛ bɛɛ kamana bi gɔn nka minnu limaniyara ka tiɲɛnen dilan k'olu sen da la mais a ma sɔli fɔ kira kan yan dɛ a ma wurudi fɔ yan dɛ a ma bozi fɔ yan dɛ la wa aslaha ka tiɲɛnen dilan adamadenw y'a ye mɔgɔ min siranna Ala ɲɛ ka tiɲɛnen dilan ko siran t'o tigiw ka lahara olu kɔni ye alijinɛnadenw de ye a ye ninnu to a kɔnɔ dɛ ninnu de bilala pewu c'est-à-dire n'u yɛrɛ ye nkalontigɛ daminɛ n'Ala ma far'i kan u b'a tigɛ fɔ a bɛ k'i kɔnɔ ko tiɲɛ don a bɛɛ ni Ala cɛ fɔ a bɛ k'i kɔnɔ ko tiɲɛ don ka sɔrɔ nkalon don bilahi naam a ko mɔgɔ minnu sa n'olu ye nkalontigiyali kɛ ni Ala ka ayaw la el azabu ɲangata b'olu sɔrɔ dɛrɛ ni fɛn ye o kun kɛra yafsukuna u y'o tiɲɛni min kɛ e y'a faamu walezina kazzabu bi ayatina mɔgɔ minnu ye ne ka ayaw nkalontigiya ɲangata b'u sɔrɔ dɛ ayaw nkalontigiyali n'u ye nin tafsiri k'i ɲɛna wa ko kafiriw de ko don tiɲɛ don kafiriw de ko don kɛ mais kafiriw kelen ko tɛ lezina kazzabu bi ayatina mɔgɔ min ye ne ka aya nkalontigiya ne Ala de ko ka sinji tugu o tɛ kuranɛ na min ye sinji tigɛ dun o ye Ala ka aya tiɲɛtigiya ma tiɲɛtigiya dɛ o tumana kafiriw dama tɛ dɛ maa o maa ye Ala ka aya nkalontigiya o de ye min ma sɔn ka jɔ Ala ka aya ɲɛkɔrɔ k'a sabati Ala ko an kana jɛnɛya kɛ setanɛ serila i y'a kɛ o kɔrɔ tɛ i y'aya nkalontigiya mais fo nimisa ka tugu a la ni nimisa ma tugu a la dun i b'a kɛ don o don i ye Ala ka aya nkalontigiya dɛ Sahih Bukhari
ka kuma dɔw filɛ asafurula a bɛ Bukhari kɔnɔ parce que a bɛ Bukhari kɔnɔ ani Bukhari ka kuma don fɛn damadɔ b'olu fana ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ Bukhari kɔnɔ ma ko dɔ ye kira ɲininka ko n'i ye jurumu kɛ ni maa min ye jɛnɛya kɛ siɲɛ kelen ko n'i ye Ala yafa deli ko Ala bɛ yafa ko kira mɛ n'i tilala k'a kɛ siɲɛ 2 don kira ko n'i Ala yafa deli ko Ala bɛ yafa ko mɛ ko n'i y'i tugu k'a kɛ siɲɛ 3 ko kira ko hali n'i y'a kɛ siɲɛ 100 tile kɔnɔ tant que i ye Ala yafa deli k'a dɔn ma b'i la ko Ala bɛ yafa mais ni ye maa min ye nin hadisa ninnu lajɛ a yɛrɛ k'a lajɛ a b'a dɔn kɔni kira tɛ nin fɔ nin tɛ bɔ kira kɔni da k'a fɔ walijugukɛla ye a kɛ a fɔ astaghfirullah Ala yafara segin k'a kɛ kun Ala yafara cɛ ko hali n'i y'a kɛ siɲɛ 3 kira ko hali n'i y'a kɛ siɲɛ 100 o kumana diinɛ nana mun kama ni nin kuma in kɛra tiɲɛ ye jɔyɔrɔ jumɛn bɛ diinɛ na nakun t'a la i b'a dɔn tɛ Alakira ka kuma ye surɔ ne yɛrɛ ye hadisa dɔ ye ne yɛrɛ ko n ko tiɲɛ yɛrɛ la dɛ n k'u ye baara kɛ kira b'a fɔ ko ale ka mandow bɛna tila fɔ 73 ko a 72 bɛɛ bɛ jahanɛmɛ kɔnɔ fɔ kelen mais au contraire de bɛ yen ko ale ka mandow bɛna tila fɔ 70 nin y'a kɛ 72 ye ko a bɛɛ bɛ alijinɛ kɔnɔ fɔ tila kelen k'o de ye zindiku ye bilahi la a bɛ kuranɛ tafsiri min na Fakhrul Razi mais i bɛ bana quoi a lajɛ ni 70 kɔ in u nana fɔ fana ko hadisa in yɛrɛ ko hadisa tilennen tɛ o kana tile nka 72 a bɛɛ bɛ alijinɛ kɔnɔ fɔ kulu kelen mais a caya kun ka taa alijinɛ kɔnɔ mais mun n'a tɛ kɛ kelen ye ka taa alijinɛ kɔnɔ e b'a dɔn nin ye manamanakanw de ye manamanakanw de don ni min kɔntana dɔrɔn o bɛ dɔ dilan k'a sɔri kunu man jugu dɛ bi ka jugu kunu ye parce que hadisa don siraw dɔnnen don bɛɛ n'i ka sira de don mais hadisatigi yɛrɛw ma jɛn ni hadisa ko yɛrɛ minnu bɛna ni nin kɛra tan nin de ye hadisa ɲuman ye ni nin kɛra tan nin de ye hadisa ɲuman ye an karamɔgɔ dɔnni min bɛ hadisa la a ka ca dɔnni 100 ye a si ni si tɛ kelen ni min nana n'a ta ye n'o y'a sɔrɔ aw kɛn bɛ ka kayida min sigi ko a bɛ dilan nin de kɔnɔ n'a sera kayida laban ma dɔrɔn a bɛ o tɔgɔ yɛlɛmɛ ka tɔgɔ wɛrɛ da o la k'o fana ye hadisa dɔnni dɔ ye o tuma na i bɛ t'o fɛ ale bɛ se k'a sago sɔrɔ k'a don o 100 caman de bɛ hadisa ko dɔnni ɲɛɲini na bilahi nkalonfinw dama i yɛrɛ kana kalan fiyewu ni dɔw fɔra i yɛrɛ b'a dɔn kira ma nin fɔ i yɛrɛ b'a dɔn nin ye juguw ka kuma ye ka kira sabote ka kira tɔgɔ tiɲɛ nata jamanja la ni hadisa ninnu nkolonkolola sahabaw kɔrɔ ye o ka tɛmɛ ye o kira ko cɛ 30 ni kɔ o de ka muso ko fanga b'ale la mais est ce que ninnu tun y'a filɛ kojugu ye yahudiyaw ka nin kuma ninnu u tun b'a filɛ kojugu ye saniya bonda la hali o don tulo b'a la an karamɔgɔ dɔw bɛ k'a fɔ arajo la alakira sallallahu alaihi wasallam ko lawa tɛ nɔgɔ ye ko sɔfɛ tɛ wa lawa kana kɛ sɔfɛ ye sa a kana kɛ sɔfɛ mais o babu bɛ se ka na figiw kɔnɔ o babu yɛrɛ bɛ se ka na hadisa kɔnɔ mais munna o bɛ ta directement ka k'aw ka kira yɛrɛ ye ko lawa tɛ i n'a fɔ n'i ye sugunɛ kɛ sisan sugunɛ ye nɔgɔ ye n'a bɛ fini na a tɛ se ka ɲɛ fo a yɔrɔ ka saniya mais ko lawa tɛ ten ko lawa tɛ nɔgɔ ye oui lawa tɛ nɔgɔ ye d'accord mais aw ma lawa sɔrɔ yɔrɔ si sɔrɔ aw ka mɔgɔ si la fo aw ka kira yɛrɛ a yɛrɛ tɛna dɔn o ye yahudiyaw ka ko dilanlen ye
ko kira bɛ ka seli a bɛ hakɛ to a ka fini lawa nɔrɔlen b'o la ko an b'a ye sisan bɛ ka ko o walo ka bɔ kira ka fini na mais est-ce que ɲɛfɔ cogo si tɛ sɔrɔ nin na fo a ka kɛ aw ka kira yɛrɛ ye n bɛ ka nin fɔ aw denmisɛnninw de ye c'est-à-dire a k'a dɔn nin bɛɛ ye yahudiyaw ka fɛn dɔnni de ye silamɛya kɔnɔ mais an ka mɔgɔw bɛ mɔgɔ faga nin nɔfɛ bi ko yahudiya tɛ a kɛra yɛrɛ de kira sɔrɔla salamu tun bɛ tan kira n'a muso tun bɛ si yɔrɔ min na a tun bɛ seli ye bilahi ko tuma na k'o b'a jira nɔgɔ tɛ a n'a muso bɛ da dilan min kan k'a bɛ seli o dilan de kan mais nin si ɲɛ tɛ se ka fɔ ni exemple ma ta kira yɛrɛ kan alors mais u ye sira di silamɛya juguw ma bi minnu ka silamɛya turu a kun kan n y'a f'i ye kafiri min ye siliman bɔ siliman turunen kira kan a ye nin de fɔ a ko mais mɔgɔ min ko diɲɛ kɔnɔ ale tɛ foyi fɛ muso kɔ u ko a ka yafa ɲini silamɛ fɛ a ko ale tɛ yafa ɲini silamɛ si fɛ parce que ale ma foyi sɛbɛn silamɛ o ye min fɔ a ye ko silamɛw de ko kira ko a tɛ foyi fɛ nin diɲɛ in na yan ni muso tɛ ani sumajala letikɔlɔ parfum ko mɔgɔ min tɛ foyi fɛ muso kɔ diɲɛ na o bɛ tila o la kuma jumɛn donc min b'a muso bɛɛ turunen miniti kelen a bɛ bɔ nin fɛ a bɛ don nin fɛ mais a yɛrɛ k'a lajɛ bani hakili adamaden ala ma maa si dilan ten mɔgɔ yɛrɛ dilan cogo t'o ye fiyewu k'a fɔ a bɛ hakɛ to i ni muso dɔ ka gɛrɛ ɲɔgɔn na i muso dɔ ka gɛrɛ ɲɔgɔn na sisan ka tila ka na gɛrɛ dɔwɛrɛ la o yɔrɔnin na yen ka tila ka na gɛrɛ dɔwɛrɛ la o yɔrɔnin na yen fɔ jatew a k'a lajɛ ni mɔgɔya yɛrɛ dilanlen bɛ ten k'o ta ka da aw ka kira yɛrɛ kun ka tila k'a mankutu ko cɛ 30 kɔ k'o de fanga bɛ kira la ni kafiri y'o tabi aw bɛ se k'olu kɛlɛ cogo di k'o filimu kana bɔ k'a sɔrɔ silamɛw a bɛɛ b'an ka kitabuw kɔnɔ a bɛɛ Bukhari Muslim tout fɛnw b'a kɔnɔ e yɛrɛ tɛ sɔn k'o fɔ hali i ka kalandenw ɲɛna o caman de bɛ yen cɛ y'o de ta ko kira kumana muso ye dɔrɔn k'o y'a sɔrɔ a hitajira mais ka sɔrɔ a b'a kɔnɔ k'a fɔ ko alakira sɔlɔ salam ko a ni sahabaw sigilen ko muso dɔ tɛmɛna ko muso in tɛmɛna dɔrɔn kira wulila ten ka don a ka so kɔnɔ ka taa muso dɔ fɛ yen k'i ko ka sɔrɔ ka na ko cɛ ko kira ma ko a bɛ n'a fɔ e ye ko dɛ ko kira ko n ye n ko dɛ ko n ye nin dɛmɛtɔ ye min kɛ ko na aw dɔ ye muso ɲuman tɛmɛntɔ ye n'a ye ko k'a la dɔrɔn a ye gɛrɛ a muso la mais a ye ka nin ziiri daka ninnu lajɛ nin de b'an ka kitabu an bɛ nin kɛlɛ de la ten a ma kalan a tɛ foyi dɔn kalandenbaw tasuma filɛ silamɛya nɔfɛ bi amin amin tasuma filɛ silamɛya nɔfɛ bi o ye kira ye anw minnu tɛ kira ye anw n'an ka halaki bɛɛ muso dɔw na tɛmɛ anw na ten koyi anw tɛna to dɔw ka tɛmɛ anw ni dɔw tɛna munumunu ɲɔgɔn ka sugu la ka sɔrɔ fɛn ma jigin an kɔnɔ anw jurumutɔ cɛnnikɛlaw wa innaka la ala khuluqin azim Muhammadu ye jogo ka bon dɛ o Muhammadu de bi hitanji muso dɔ tɛmɛ dɔ nɔfɛ ka taa bɛn nin ngalonguruba ninnu ka yahudiyaw ka fɛn dilanlenw ka don an ka hadisaw kɔnɔ fɛn bi kuranɛ yɛrɛ sɔsɔ kɛnɛjala kan a y'a lajɛ o jugu de wulilen filɛ kira kan bi n'u ye min fɔ a ma silamɛw bɛ dimi ka sɔrɔ a m'an ka dimi o aw de y'a sɛbɛn ka diɲɛ n'a ye ni maa min ko a b'a nangari o fa b'i neni o ba b'i neni kuma jugu bɛ fɔ o ma Bukhari y'a fɔ Bukhari de ye Ala ye
kira do wa Bukhari ko ala kira de y'a fɔ Bukhari fama ale ala kira ye Bukhari ni ce a y'a seko kɛ mais ala tɛ dɛ kira tɛ wa ka sɛbɛnfɛn bɛɛ tɛ tiɲɛ tiɲɛw b'a la nkalonfinw b'a la alors non fo n de ka don a hakili la u ye mɔgɔw tromper ni nin de k'a fɔ ko fɛn bɛ Bukhari la min tɛ tiɲɛ i bɛ siran k'a fɔ tumana an b'o sira de dayɛlɛ a ye denmisɛnw a kana siran dɛ Bukhari falen don tiɲɛ na a fan bɛɛ nkalon la tewu Bukhari yɛrɛ ye hadisa min fɔ a ka ca hadisa 100,000 hadisa 100,000 a ka ca ye mais Bukhari yɛrɛ tilala ka ban bɛɛ la k'a bɛɛ bila ka na 4,000 ta alors mais mɔgɔ de don u ye mɔgɔw siran el Bukhari nkalon tɛ Bukhari la mais Egypte bi karamɔgɔw bɛ yen kabini kunu a ka taa san 400 ye minnu y'a yira ko Bukhari falen don nkalon dama na hadisaw tɛ se ka filɛ yɛrɛ a ye yɔrɔ est-ce que o yɛrɛ yera parce que k'a fɔ Bukhari yɛrɛ bolo ye min sɛbɛn k'a fɔ ko Bukhari de ye nin sɛbɛn o ko k'o yera Bukhari kɔfɛ san 100 Bukhari salen kɔ san 100 ani kɔ mais a yera jamana min fana na o tɛ silamɛ jamana ye dɛ o bɛ ka ko Hindu de ko a yɛrɛ ye mais a bɛ min parce que alakira tilala sallallahu alaihi wasallam sɛbɛnni minnu kɛra o dɔw bɛ yen bon mais Bukhari ye min fɔlɔ sɛbɛn mɔgɔ minnu fɔlɔ ko k'u y'a sɔrɔ a bɛ min u k'o yira mɔgɔw la i y'a ye a t'i n'a fɔ Bukhari y'a ka kitabu sɛbɛn dɔrɔn k'o de filɛ a bolo nin ye Bukhari ka kitabu sɛbɛnnen a yɛrɛ bolo la a sara ka san 100 ni kɔ kɛ san 100 ni kɔ k'a sɔrɔ maa m'a fɔ ko Bukhari ka kitabu filɛ alors ni o nana kɛ kuranɛ yɛrɛ ye ko asahul kutub badal Quran o kumana a bɛ kuranɛ ni kitabu wɛrɛ de bɛ bila en ligne ka kuranɛ kɛ premier k'o kɛ deuxième ye ala kumakan ni jɔn dɔ k'a ye recherche n tɛna don o yɔrɔ la koyi n'o tɛ o kɛra kun min na an b'o fana dɔn a bɛ n'a fɔ don dɔ la ni ala sɔnna an bɛna o fana kun fɔ ye mun na u ko ni kitabu in de ka ɲi kitabu bɛɛ ye a fɔra ka da kun min kan a dɔnnen don an tila k'o ɲɛfɔ ye amin amin Muhamadu a fɔ la aqulu lakum ne Muhamadu kɔni t'a fɔ aw ye ko a bɛ ne bolo ala ka wagande la ne t'a fɔ yɛrɛ ko ne bɛ ko dogolen dɔn ne Muhamadu t'a fɔ aw ye malakun ko ne ye mɛlɛkɛ ye ne tɛgɛ ka tugu foyi kɔ ma fɔ fɛn min n'u b'o wahayu jigin ka na ne ma Muhamadu a fɔ yala fiɲɛ dɔ bɛ se ka bɔ fɛn ɲɔgɔnya wa ɲɛna filɛli tigi fɛ wa a fɔ mɔgɔw tɛ miiri de wa ni ka taasi a ko cogo di a ko Muhamadu a f'u ye ko ne t'a fɔ aw ye ko ala ka hɛrɛ bɛ ne bolo munna o ko kira ma ni ko i ye kira ye ko ala y'i ci o sɛgɛn dun b'i yɛrɛ la i ti fɛn di yɛrɛ ma an ka wariba y'i kun sa wa walima ne min filɛ nin ye dɔrɔmɛ tɛ ne kun bi o tumana dugawu kɛ ne ka wariba sɔrɔ yanni sini cɛ kare na da la dɔw ko la Mamadu i bɛ se k'i pan ni ni ala kɔni bɛ ɲɔgɔn fɛ an k'i pan dɔ ye ka taa fɔ kaba nɔgɔ la i ka tila ka segin ka na n'i y'o kɛ
an bɛ da la k'u ye kira ye o kumana ala y'o de fɔ kira ye ko a f'u ye na la aqulu lakum indi khazainullahi ne t'a fɔ aw ye ko ala ka garisɛgɛ wagande bɛ ne bolo ko n bɛ se ka dɔ di n yɛrɛ ma walima ka dɔ di maa ma la a bɛ nin yɔrɔnin jateminɛ ka ɲɛ ne t'a fɔ aw ye ko ala ka wagande tile bɛ ne bolo ko ne bɛ se ka hɛrɛ ka aw ye walima k'a kɛ n yɛrɛ ye wala a'lamul ghaiba ne t'a fɔ aw ye abada ko n bɛ gundo dɔn mun bɛ n'i sɔrɔ sini e bɛ wari sɔrɔ sini wa i tɛ wari sɔrɔ sini non ne tɛ se k'o fɔ walima ɲangata bɛ jigin a ka don jumɛn ayi ne tɛ se k'o fɔ wala a'lamul ghaiba ne tɛ gundo dɔn dɛ a ko a tɛ sɔn o kumana ni ne ta ye tiɲɛ ye balawu ka jigin a kan a bɛ ka ne ɲininka balawu bɛ jigin don jumɛn ala b'an ta tiɲɛ don jumɛn parce que an ko e ta tɛ tiɲɛ e dun ko n'a ma sɔn ko ala ka tɔɔrɔ bɛ na ala b'an faa sini de wa tari kabakolo bɛ jigin an ka sinikɛnɛ de o kumana la a'lamul ghaiba ayi ne wala aqulu lakum ne ta la a'lamul ghaiba ne tɛ gundo dɔn halaki bɛ na an ma tuma min na halakitigi de b'o dɔn wa fana wa n t'a fɔ a ye fana ko ne ye mɛlɛkɛ ye n ka n pan ka taa kaba nɔgɔ la ka n pan ka jigin mɛlɛkɛw de b'o kɛ ne m'a fɔ n ye mɛlɛkɛ ye a bɛ mun faamu yan sisan u bɛ nin de ta ka k'u ka daliluba ye ko ala ka wagande tile tun tɛ hali alakira bolo ko a bɛ se ka maa kɛ waritigi ye jango a yɛrɛ o kɔfɛ ko alakira tun tɛ gundo dɔn wa maa si tɛ gundo dɔn ni ala yɛrɛ tɛ ko siyaw ko Seydina Ali tun b'a ka fagali dɔn ko n'a b'o dɔn ko mun n'a fagara ko hali alakira tun tɛ gundo dɔn nin de b'u bolo tan maa si tɛ gundo dɔn bon mais nin t'o dalilu ye kafiriw ye kira sɛgɛn a fɔ ala ka wari d'an ma walima i yɛrɛ k'a di i yɛrɛ ma i ko i ye kira ye ko ni min ma sɔn o bɛ halaki an bɛ halaki don jumɛn sini wa sinikɛnɛ de a ko la a'lamul ghaiba ne t'a halaki tuma dɔn wa ne t'a fɔ a ye ko n ye mɛlɛkɛ ye n tɛ se ka pan ka taa sanfɛ ka jigin mais o ni a tɛ gundo dɔn est ce que kelen don wa kelen tɛ mulahasa min bɛ yen a tɛ gundo dɔn a n'o tɛ kelen ye nka tiɲɛ na fana n'a ka di ye i bɛ se k'i jɔ a kan pewu ko mɔgɔ si tɛ gundo dɔn hali kira o fana bɛ ɲɛ o bɛ ɲɛ sira jumɛn fɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la mɔgɔ tɛ gundo dɔn hakika la dɛ mɔgɔ tɛ gundo dɔn fiyewu parce que gundo t'i dɔn ni ala yɛrɛ tɛ gundo dɔn cogo tɛ yen mais n'i ye fɛn min dɔn ni mɔgɔ tɔw t'o dɔn e de kɛr'u ka gundo dɔnna ye sisan tari m'a faamu de sisan a fɔra ko Magan karamɔgɔ dɔ bɛ na an fɛ yan wula in na an bɛɛ sigira a ko a ma na dɛ e ko a nana bilen an si t'a dɔn parce que a kɔni ko a bɛ na an bɛ k'a kɔnɔ mais u ye téléphone ci ne ma ne allo karamɔgɔ a nali ma bɔ bilen koyi parce que ani dɔw tun bɛ réunion na réunion jɛɲana a tɛna se ka na wula in na bilen mais aw kɔni bɛɛ sigilen bɛ k'a kɔnɔ o tuma na aw tɛ gundo dɔn mais sisan ne yɛrɛ tɛ gundo dɔn koyi ne ye min dɔn sisan o tɛ gundo ye bilen koyi a bɔra gundo la ne bolo parce que a fɔra ne ye kaban ko a tɛ se ka na bi o tuma na gundo tɛ ne ma gundo dɔn ne ye dɔnni yɛrɛ de dɔn sisan mais sisan aw de sigilen don aw tɛ gundo dɔn mais a tɛna aw t'o dɔn a fɔra a bɛna de aw b'o de dɔn mais a fɔra ne ye ko a tɛna o tuma na o tɛ gundo ye ne bolo bilen a bɔra gundo la a bɛ se a yɔrɔ ma a yɔrɔ ka gɛlɛn dɛ diinɛ in cɛsiri de don ani hakili kuranɛ b'a jira ko mɔgɔ tɛ gundo dɔn fo kana se den bi kɔnɔbara min muso bi kɔnɔbara min ta ko a cɛ n'a musoya ko mɔgɔ si t'a dɔn ani san bɛna tuma min mais docteur b'an bolo yan u b'a f'u ye ko den ye cɛ
o b'a fɔ i ye ko den ye muso ye filaninw b'a la sabaninw b'a la docteurw bɛ nin bɛɛ fɔ kɔnɔmaya kuma alors mais o kumana juguw kelen bɛ ka ninnu de ta bi mais ninnu kɛlɛli fo an ka kɛ u kala hakilitigiw de ye an kana to baganya kɔnɔ a dɔnna bi den min bɛ muso kɔnɔ cɛya dɔnna musoya dɔnna filaniya dɔnna keleniya dɔnna mais u ma gundo dɔn dɛ u ye min kɛ u ye gundo de bɔ yen gundo bɔra ye kaban i bɛ min fɔ o tɛ gundo ye bilen muso dalen e kɔrɔ muso kɔni ka gundo don mais machine ye min fɔ e ye kaban a bɔra gundoya la parce que machine ye fɛn dɔ yir'e la o ye ala ka dɔnni dɔ de ye a ye min d'a ka jɔnw ma min ye eko dilan adamaden de don a y'a dilan ni mun ye kunkolo ni hakili jɔnni y'o d'a ma ala mais a ye tisafu kɛ n'o de ye ka se k'a dɔn muso in den min b'a kɔnɔ cɛ don walima muso don walima filanin don mais sisan a bɔra docteur ka gundoya la gundo tɛ docteur bolo mais ne min ye den fa ye hali bi gundo de don ne bolo parce que ne kɔni t'a dɔn mais docteur de bɛna fɔ ne ye sisan a filanin don ko ye karamɔgɔ mais hali n t'i siga parce que dɔnni dɔ de don ala y'a d'u ma alors mais n'i ko mɔgɔ si tɛ gundo dɔn ala kɔ n'i y'i fɛɛrɛ o kan i ma bɔda di fɛn min bɛ muso kɔnɔ o dɔnna bi ko mɔgɔ si tɛ s'a na kuma dɔn ayiwa fɛn duuru don wa ayi ardin tamutu ni fɛn duuru de don mais docteurw bɛ fɛn caman fɔ o la bi siga t'a la walahi gundo ye ala ka dɔnni de ye maa si t'a dɔn fo ni min tɛmɛna ciden ka sira fɛ ciden a m'a fɔ kira ka sira fɛ de ko ciden min rasulin illa man irtada min rasulin wala fo ni min tɛmɛna ciden ka sira fɛ kɔnɔmaya dɔnni o ye ciden dɔ ka sira ye ala ye hakili di dɔ ma o ye eko dilan n'o tɛmɛna o ciden ka sira fɛ a b'a dɔn ni cɛ don walima muso ayiwa sanji fana nali ala y'o dɔnni di mɔgɔw ma u tɛmɛna ciden ka sira fɛ f'u sera ka fɛn dɔw dilan minnu bɛ se k'a fɔ sa bɛna nin yɔrɔ in na bi hali ni anw ta yi sabatilen tɛ mais farajɛ jamana ta ninnu an karamɔgɔ wulibaliw don koyi fɛn o fɛn diɲɛna ni ala yɛrɛ tɛ a fɛn bɛ se ka ɲaamɛ a tigi bolo mais tubabu mana f'i ye minnu bɛ yɛlɛn kɔgɔji kan a y'aw kɔlɔsi nin ɛri ni nin yɔrɔ in na nin fiɲɛ in bɛna wuli batontigiw b'a ɲɛ dɔn u t'a sɔsɔ abada parce que a bɛ kɛ alors u b'a fɔ mɔgɔw fana ye n'a bɛ bɔ ka taa baarakɛyɔrɔ la a k'an ka bɔ ni labɛnw ye parce que sanji bɛ yen nin ɛri in na farajɛ jamana bɛɛ fiɲɛ bilen dɔ k'an ka wuli min k'an ka tiɲɛni kɛ nka a k'an ka wuli nin yɔrɔ in ni nin yɔrɔ in na u b'a bɛɛ fɔ yann'a ka se ka tila k'u labɛn a fɛnw kunbɛn cogo fɛ dɔnni de don jakuma bɛ kalo minɛ a b'a minɛ ka bɛn jamana minnu ma u b'olu fɔ a k'an k'a bila ɛri min na fana u b'a bɛɛ fɔ a bɛ kɛ fana kana dɔnni kɛlɛ o tumana i ka kuranɛ ka kumakanw toujours i b'u ni dɔnni hakilima de bila ɲɔgɔn na mais n'i y'u ni dɔnni hakilitan bila ɲɔgɔn na i b'a jɛ nin caman de bɛ yen o tumana mais kira ko ne t'a fɔ a ye ko ala ka hɛrɛ tile bɛ ne bolo wagande bɛ ne bolo ko ne bɛ se ka wari di u ko de ko k'u kɛ nafolotigi ye ko walima ne yɛrɛ ka n yɛrɛ kɛ nafolotigi ye o tumana kira ko ne m'a fɔ a ye ko ala ka hɛrɛ wagande tile bɛ ne bolo koyi bon o t'a nafiyu fiyewu ko kira tɛ gundo dɔn ko ala ka wagande tile tɛ kira bolo nin t'o nafiyu
nin fɔra dɔw de ye u ko kira ka kabako kɛ a ko a tɛ ne bolo na in attabi'u ne Muhamadu tugulen tɛ dɔwɛrɛ nɔfɛ koyi ila ma fɔ fɛn yuha ilayya min wahayu bɛ jigin ne kan aw ko ne ka kabako kɛ n tɛ se ka kabako kɛ koyi ne nin yɔrɔ ye min ye dɛ ni Jibirila nana min fɔ ne ye ko Ala ko ten o de ye ne nin yɔrɔ ye na qul Muhamadu a fɔ hal yastawi al-a'ma yala fiyen dɔ bɛ se ka bɔ fɛn ɲɔgɔnya wa wal basiru ani yelitigi olu tɛ se ka kɛ kelen dɛ mɔgɔ min fiyenen don o kɔrɔ ye mɔgɔ min ye Ala dɔn mɔgɔ min ma Ala dɔn a ma Ala ye ani mɔgɔ min ye Ala dɔn ka kɛ Ala fɛ olu fila bɛ se ka kɛ kelen olu tɛ se ka kɛ kelen ye na afala tatafakkaruna a fɔ hakilitigiw tɛ miiri Muhamadu ye Ala ka ciden de ye mais n'i ko ciden ma ko an ta ye nkalon ye an ta tiɲɛ ale tɛ se ka maa ta tiɲɛ o an bɛ sa don jumɛn ale t'a sa don dɔn na a bɛ jɔ yan